ka kuma dama fo bamanankan na kuma minnu fo be kuma ese ka kuma dama bena manganci donc ba fo bamanankan na nko kan ya wele kuma do fowe abe fo an fe ni ye mogo wele ni ma fen foye ibe fen dama an ya wele bi ka fen fo awye ka munde fawe ka fo ko bi an ya essayer président de la transition tola ka wele ka fo ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ ni kumabaw bɛ fɔ ni sariyabaw bɛ dilan don o don fangantigi a bɛ partiw de wele ani dugutigiw n'a conseils ni diinɛ ɲɛmɔgɔbaw ani an ka ɲamakalaw k'u wele an ye nin kɛ parce que an b'a dɔn ko aw tɛ wele ni État bɛ taa orientation min na aw tɛ wele o la lo don min na bɛ taa aw fɛ ka dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲamakalaw ka aw de wele k'aw kana delili kɛ k'aw kana kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ fɔ mun o bɛ kɛ mun na parce que a dɔnnen don politiki ɲɛmɔgɔw a bɛ se ka hakilina dɔ ta a bɛ se k'a fɔ peut-être a ŋaniya yɛrɛ ka ɲi waati dɔ la a b'a fɔ dɔrɔn pour que ka mɔgɔw nisɔndiya mais n'a sigira a ye min fɔ a se ka waliya o bɛ kɛ parce que a bɛ se ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ sira la a bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ ale yɛrɛ ma sigi ni min ye dɔw yɛrɛ bɛ se ka wuli ka gɛlɛya s'a ma parce que a t'a fɛ a ka baara ka ɲɛ mais aw fɛ donc o la a kan ka aw dun b'a fɔ aw ma ko les autorités traditionnelles min dɔnnen do aw la o ye cɛsiri le courage de se déterminer de prendre position quand les circonstances l'exigent n'a gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la aw bɛ courage sɔrɔ ka tiɲɛ fɔ a ka di fangantigi wa a man di aw b'a fɔ a ye quelles que soient les circonstances aw bɛ mɔgɔ bɛɛ ta na bolo fila a kɛra fantan o setigi o se tɛ minnu ye aw b'u bɛɛ ta parce que aw ka dugudenw de don ni problème nana aw fɛ en général aw b'a jate ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan n'an tɛmɛna o bɛɛ kan hɔrɔnya danbe tubabu b'a ko l'honneur et la dignité ka fɛn k'a ɲɛma aw ka kuma cogo ani la noblesse dans les manières de faire et dire aw bɛ kuma cogo min na aw b'a kɛ cogo min na o bɛ kɛ bonya kɔnɔ la retenue dans les propos aw ka kuma cogo aw tɛ mɔgɔw dɔgɔya aw b'a bonya hali dimi b'aw kɔnɔ a fɔ cogo a bɛ se a la ka mɔgɔw bonya nko la noblesse dans le sens large du terme n'aw bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ kɛ bonya kɔnɔ o danaya de bɛ aw kan o tɛ sɔrɔ waati bɛɛ politiki ɲɛmɔgɔw fɛ n m'o fɔ ka politiki ɲɛmɔgɔw lagosi parce que ne fana ye o kelen o dɔ ye n y'o fɔ pour que ka tiɲɛ de sigi ka tiɲɛ fɔ parce que bi jamana sera yɔrɔ min na
jamana se ka dilan n'an ma segin kɔ n'an ma segin dugutigiw fɛ n'an ma sigi diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ n'an ma sigi ɲamakalaw fɛ u ka kuma partiw bɛ tɛmɛ fangaw bɛ tɛmɛ mais aw bɛ place la président jɔlen tɛ Mali la ma caman b'aw cɛ la président caman tɛmɛna premier ministre caman tɛmɛna mais aw bɛ place la o a kelen o kelen n'a gɛlɛya bolo a bɛ boli ka taa aw fɛ an k'a kɛ cogo di a ye n'an dɛmɛ a ye na kuma jamanadenw fɛ donc a ye décision min ta président an b'a fɛ ka Mali kura de dilan a dilanli kabini a daminɛ fo n ka wele an ka hakilina f'aw ye an k'an di a bɛ sigi ka ɲɛ cette fois-ci o de kama dɔ bɛ k'a fɔ ko ni transition yi réussira c'est la deuxième indépendance de la République du Mali que nous allons reconquérir. En ko fana bi bina danger fila de bɛ ka Mali menacer o danger fɔlɔ ye min an ka jamana tila tila a danger filanan ye mun ye o ye ka jamanadenw ka fitina wuli ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn faga o de b'an ka jamana la an ka jamana tila ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn faga o crise a sera yɔrɔ min na maa kelen tɛ se ka dilan parti kelen tɛ se ka dilan président ni premier ministre ni gouvernement civil tɛ se ka dilan maliyɛnw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka opposition t'a la majorité t'a la parce que ni y'a ye opposition ni majorité bɛ yen o y'a sɔrɔ jamana bɛ yen ni jamana tɛ yen o tɛ yen maa caman bɛ yen n'a tiɲɛna u b'u ka passeport ta u bɛ taa jamana wɛrɛ la aw dun jamana wɛrɛ t'aw bolo a tiɲɛna a ɲɛna aw tɛ taa yɔrɔ si donc aw de bɛ baara kɛ a ka ɲɛ n'a ye jateminɛ kɛ bi Mali bɛ comme Afrique de l'Ouest la banabaatɔ l'homme malade de l'Afrique de l'Ouest bɛɛ jamana caman nana k'u b'an dɛmɛ ni jateminɛ kɛ bi partenaires techniques et financiers ni ONG de bɛ décision ta décision min kan ka olu de b'a ta ka taa fɔ jamanadenw jamana ɲɛmɔgɔ a kan ka kɛ nin cogo la alors que normalement jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka ko dilan ka taa ɲɛfɔ jamanadenw u ka sɔn a ma n'u sɔnna a ma ONG ni partenaires bɛ n'an dɛmɛ de an ka réussir mais bi bi in na olu de bɛ n'a fɔ ayi a kana sira in ta sira de nin de ka ɲi aw ma n'an tora sira nin kan an bɛ taa ka bi dingɛ kɔnɔ ala k'an kisi o la donc o bɛɛ kɛra mun na parce que an ye état lagosi ka état affaibli fo a sera yɔrɔ dɔ la an yɛrɛ ka souveraineté an yɛrɛ ka danaya ni hɔrɔnya min bɛ Mali kan o bɔra kan dans une certaine mesure an tora démocratie ko kuma la élection bɛ organiser normalement ni élection kɛra o kan ka kɛ jamanaden bɛ mɔgɔ min fɔ tigitigi u k'o ta mais a nana kɛ mun ye ka mɔgɔw san ka yuruguyurugu kɛ ka ko bɛ kɛ ka fanga ta ni fanga min taara nin cogo la n t'a dɔn ni barika bɛ sɔrɔ a la ka se ka jamana jɔ donc o de kama an ko an bɛ fɛn bɛɛ kɛ an bɛ ala deli a ka duwawu kan ye n ye dati dama dama fɔ ko mai kalo 28 2021 cour constitutionnelle ye arrêt dɔ ta k'a fɔ Assimi Goïta kɛra Mali président ani chef de l'État cour suprême y'a investi juin kalo 7 o don bɛ a ye ne kɛ premier ministre a y'a ka danaya ka da ne kan an ye gouvernement sigi le 11 juin le 16 juin a y'a ka discours fɔlɔ kala k'a fɔ gouvernement ye k'ale b'a fɛ transition in ka kɛ cogo min na k'an k'a to hakili la an bɛ transition de la an ma na ka mɛn fanga la an nana parce que baaraba de b'an bolo baara fila
baara fɔlɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan an ka sira sɔrɔ ko gɛlɛya k'a latɛmɛ ka mun de kɛ kukuni an ka condition créer pour que ni transition in bɛ ban don min na Mali ka jɔ a sen fila kan comme un état souverain, un état fort, une institution forte. Ni fanga bɛ di mɔgɔ min ma ni maliyɛn de mɔgɔ min ta ka kɛ président ye o y'a sɔrɔ jamana fara ɲɔgɔn kan jamana labɛnnen don fanga bɛ di ale ma a bɛ se ka jamana jɔ ka taa ɲɛ o y'a sɔrɔ hali n'an ma kɛlɛ ban a fanba o y'a sɔrɔ an y'a ban pour que n'a nana fanga la a bɛ se k'i concentrer ka se ka jamana jɔ a kana ka temps bɛɛ perdu kɛlɛ ni wɔyɔ ni mankan la an kan k'o de labɛn yani transition ka ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka fara-farali bɔ jamana la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan des forces patriotiques jamanabaw bɛɛ aw ɲɛ bɛ minnu la jamanabaw bɛɛ n'aw y'u ka histoire ta i kɛra Amérique wo i kɛra Chine wo i kɛra Faransi i kɛra Allemagne waati dɔ sɔrɔ u ka histoire la kɛlɛ ni sama-samali ni mankan nɔfɛ u ka jamana kun binna dingɛ kɔnɔ ou bien mɔgɔ wɛrɛ bɔra kɛnɛma ka t'u ka jamana tiɲɛ mais Ala barika la jamanadenw dama dama sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma u ka peuple fɛ peuple wulila k'i jɔ a ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ donc ce qui est éternel c'est le peuple et ses dirigeants traditionnels et ses chefs religieux. C'est eux qui incarnent la permanence de la nation. Donc n'a pas fait mignon. En tant que civil, il y a des sandamadama. On peut go faire la mouverena, on peut go faire la. Mais le mounou, chama go ma amogo, nishi, n'allez ici diminuma. Le nous soro. Ni kama ansigna kana aufe, au kan de kabini sisa, kabina damune. Agar dua orang, agar barang barang, itu balas saja lah.